Suketa gason de fer misra ka ka belebele gasu minni awai ka don negati son balasuma bara nyina ni bara dabole ka ke tunyini ke limana fe tabu bara ni ya jatemene o sira janta madu gasu ngoni umba kono siminye dinga kulu umba kono kuluba ubi o an bini betime ka sorokata se gafo kunjero ngambi ala deli ala kana ndafara kuma ala kana duanda kuma ndo minni awai ka do bamuso sisoko ale ka yamaria kono yusu awai ka do minni sisulu mansi ka yamaria kono yusu karwati ka yamaria kono murbu sanogo ka yamaria kono ndo ambi do gafe kono minni korojo se kwa bunya bi kene ngo so iburange be burange ke sulwana dia burange ka chane ngone sulumana fo ni hakli jigisa burange dabayo daba tungara burange wo ke fara tuma da ma ka dafi yayi ni di ibna se kuma daba mara to kan me ya na ko burange kina nango ko sa ko ni ko wa ci solo ta suma de ci solo ko burange ngoni be min fiye bura mi de nyeji be boka asigile to manyuma to ko o ta le de oho hali shini soni be abana na manya dron mba akamina on yere bitu ka sutra ma ko abina so ma de sen ka ko nge ka tabali ka sabali ka sabali so wala idilla abine ndo mi ya demba konte demba kuma na nouvelle horizon awai ka dombe demba ka fasire mbuta demba koti ko transition minumbe an gunaya donc ala ani awai ka do wuli ka joni chesiru ko ni bulu daledu min bi talike awai ka do be ani linya bisika ke chugumi ka do sahel kungo jamana ukonnana o de kama nyogo yebelebele akera mission d'Afrique de l'Ouest et du Sahel akera on faya awai ka do kun temene ko de stratégie ni jatamine ke transition o nyonyembe awai ka do on ga jamana dama kono o de kama minye Nations Unies olu ko ni ka wuli ka job barka bo en ko sobe kuma nyogo ya bisika teme awai ka do on ni nyogo je chugumi ko de kama ni jatamine ke minye jamana numbe tabulo minga lakana balia o nyenyen de minye awai ka do dunga fa era sabati balia fana nyonye ne ndo kosobe sahel kungo nuna akode ya bela jile farale nywanga minya awai kado uye nywanye bilibili ke nyonye mimbi wele ko rencontre de haut niveau akera do ko ingonna na rero mi oye ba makoy ba mari ba kono nyonye ingonna na awai kado ata ko bisaba ani golum vlana makera fenja manka sabu minya awai kado anga sahel kungo jamana no bitabulo minga anu bela halia mina kado kuma taraka nyeshi ulu bela jile ma akobe nyere bela jile bora ma mi yoro odde awai kado bureau des Nations Unies pour l'Afrique de l'Ouest et le Sahel minyata ko bisabani wolumvla na awai kado ode awanga jamana bayin godana no be ba mali ba no bo kofo ko minya awai kado nyogonye la nyini tu dore mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali be minisma kofo bureau des Nations Unies ani Union africaine faut tasser bureau des Nations Unies pour l'Afrique centrale ani coordinateur ba mimbe no coordinateur spécial des Nations Unies pour le Sahel faut tasser mission de l'Union africaine pour le Mali et le Sahel Sahel Congo ani Mali tola faut que tasser coordinateur ba mi vana be na be awai kado Nations Unies tola Niger Mali Burkina Mauritanie ani kado Liberia faut que tasser awai kado mi siro lino jamanaka nimbe farala nywanga hakilina werete koy transition fanga minumbe anunga jamana nunguna ni wachi laba nungonna na ada bikew wallahi de alai ayya fama koy ayya fama wudele ko da tadu negala sam jonga grupu isa sukunya nyine jona kanini energie du Mali so de faire ambe fuli ani tonni amba la simani watina ini bara ini chesiri minni energie du Mali ale ko ne kunye kura nga nyo de fawye minni awai kado ni wati nu manake jago ni fina belebele no be gawsu kalilu berti lala ni abide an hakli bi jigala sabu ale ko wulika jona ka chesiri de konnana minni awai kado gafe an bi sika kesanga ani wati strategela amba foka wali mando ani chesiri hali bi ko alaka hine alaka daro nema ya rabbiyama alaka kogla o kuma na minni lada anambe ndo abita ndo ka chawugula kle gwana akoko mana sahali bi amya ta dami anya bla daminga amba ta odaka jaw ya jira ka fo ni jamana minu fleni na mfle ka fo num bela jirele di ko ni awai kadu yenywanye nga awai kado jamana minu be minu fle sahili kungo fanfe ni ye jatabine kay bae ka fo jamana nu awai kado gela babe aundala lakana ko galia obe aundala dunga fasa batili awai kado ofana o kololo obe aundala akoni jamana nani ni ye jatabine ke Guinée mi ye Chadi jamana Guinée Conakry Burkina Faso ani Mali transition imbe aunde kuna ni gela nu fana be aunde
de dala ko de siratigɛ la réunion belebele ka daminɛ kalo tile 27 ka taa se a 28 ma san 2022 hakɛ ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra Nations Unies tɔgɔ la halisa ka se ka jaabiw ɲini a ɲininkaliw kɛ ka se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ minnu bɛ se ka to jamana minnu filɛ nin ye Nations Unies bɛ se k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma tile 2 bɔ ɲɔgɔn hakili jagabɔ o kɛra Nations Unies yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta cogo min ka ɲɛsin awɛka dɔ nin jamana ninnu ma u yɛrɛ ka ɲini fɛ an'u ka awɛka dɔ hakilinaw yalisa sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min maa min bɛ yen n'o ye Algasum Wani a y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ coordination min bɛ yen awɛka dɔ yalisa bɛn ani kelenya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka kɛ cogo min na Nations Unies ani awɛka dɔ nin jamana minnu filɛ nin ye Sahel kungo fanfɛla n'u ni ɲɔgɔn cɛ yalisa baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min Terikɛba ko a ko nin ko bɛɛ lajɛlen kelen yanni ninnu ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ u ye wulikajɔ ani cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛ maa min bɛ yen n'o bɛ awɛka dɔ représentant spécial secrétaire général des Nations Unies n'a b'o tɔgɔ la chef de la MINUSMA n'o ye awɛka dɔ Algasum Wani olu kɔni ye wulikajɔ kɛ jumadon kalo tile 28 ka jamana ɲɛmaaw awɛka dɔ k'olu sɛgɛrɛ o de kun kɔnɔna na chef min bɛ yen n'a b'an ka diplomasi ko fɔ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ni bɛɛ b'a dɔn bi n'o ye Ablaye Diop sera ale ma a ye hakilina dɔw ta ka ɲɛsin u ma ani miirina dɔw a y'o fɔ u ɲɛna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u y'u kunsi maa min bɛ Asimi Goyita ko fɔ n'o ye jamana ɲɛmaa ye fɛnɛ awɛka dɔ a ka hakilina n'a ka miirina a y'o fana ɲɛfɔ a ko kuluba kɛnɛ kan min ye awɛka dɔ ni Asimi u nakun yɛrɛ ye min ye ani hakilina minnu b'u la ani awɛka dɔ ɲinifɛn ye min ye u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko kumana sa an bɛ don min na ko bi bɛɛ y'a dɔn ninnu nakun ye min ye bɛɛ y'a dɔn jamana ninnu mago bɛ min na bɛɛ y'a dɔn baara kan ka kɛ cogo min na maliyɛnw ka laɲini ye min ye ani maliyɛnw ka hakilinata ye min ye bɛ tali kɛ Assise nationale de la refondation olu ka laɲiniw kɔnɔna na baaraw bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma ni Ala ka jɛ ye Fatiri filɛ Demba Konte Nouvelle Horizon ka bidon bɔli n dɔgɔ i bonya b'a la Madame ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye indépendant ne b'ale sama ka gɛrɛnna dɔ fara dɔ kan a b'a bugu wa a b'a caya ɲɛmaa cɛnfɔ n teri ɲɛna a tɛ teriya a to o sa mun ye Musa Bilali Sidibe fulakɛ a kumara indépendant o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye don kɛrɛnkɛrɛnlen mun i bɛna ye k'a fɔ ko san o san ko a bɛ boloda mun ye Nations Unies ma u tɔgɔ la ka ɲɛsin mun ye o don kɛrɛnkɛrɛnlen ma i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na jumadon n'o bɛnna octobre kalo tile 24 ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka Ablaye Diop ale de ye minisiri mun n'o a ɲɛsinen don anw ni jamana wɛrɛ koɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma a kɔni ye wele bila mun ye anw ka partenaires ma n'o b'an dɛmɛlikɛlajɛkulu ko fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Mali a ka ja ka daminɛ Kaye fo ka taa gosi Kidal a ka ja mun ye anw ka lasigiden bɛ se ka ye a fan bɛɛ lajɛlen na k'o tɛ taa abada ko olu ka dɛmɛ o kɔ mun ye Musa Bilali Sidibe a y'a jira k'a fɔ ko mun ye anw ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale n'o ko fɔra a bɛ Ablaye Diop ko fɔ ani ka taa fara mun ye colonel major Ismail Wage ale de ye ministre mun n'o ka baara ɲɛsinnen don fo ka bɛn o bɛ se ka na mun ye anw ka jamana a kɔnɔna la cogo min na i bɛ na ye k'a fɔ k'u kun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ mun ni a sɛnsɛnnen don san o san i bɛ na ye k'a fɔ ko kɛnɛ don kɛnɛ mun ni a bɛ sigi mun ye Nations Unies ma u tɔgɔ la a ko Nations Unies yɛrɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko a bilala sen kan octobre kalo tile 24 san 1945 san o san ne octobre kalo tile 24 n'o sera i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Nations Unies u b'a sigili ɲɛnamaya o de kun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ k'u y'a sigili mun ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ la sigili ɲɛnamaya la a kun bolila thème jumɛn de kan mun ye bɛn ani mun ye yiriwa o bɛ se ka na an ka jamana a kɔnɔ la cogo min na n'o bɛɛ ba Maliba o ko fɔ o de kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka ministre Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ nin waati na n'u kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta ni ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ ko hali bi ko a bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka wele k'u bulon ma u ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ k'a di ɲɔgɔn ma mun ye Mali k'a daminɛ Kaye fo ka taa gosi fo Kidal ɲɛma ko mun ye an ka lasigiden bɛ se ka ye nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Ablaye Diop i bɛ na ye k'a fɔ ko a y'o wele kan k'o sɛbɛkɔrɔ da mun ye kɛnɛ in kan Patrick Baka fɔlɔ n'o bɛ Musa Bilali Sidibe ko fɔ a ko kɛnɛ in kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Nations Unies maaw ka secrétaire général mun n'o o bɛ Mali tɔgɔ la yan n'o de bɛ Algasum Wani n'o o bɛ ale ko fɔ ale kɔni y'a jira a ka discours kɔnɔna la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ transition fanga mun o bɛ an ka jamana kɔnɔ la ko siga t'a la ko ɲɛtaa caman ko o bɛ a kɔnɔ la ko nka k'o t'a bali k'a fɔ ko mun ye yɔrɔ caman bɛ yen ko majɛ caman ko o bɛ o kɔnɔ la mun ye Algasum Wani a y'a jira a ka discours kɔnɔna la a ko an bɛ don min na komi bi mun ye an ka jamana a kɔnɔ la ko mun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de ka sigi sen kan mun ye fɔka bɛɛ ani yiriwa o bɛ se ka na mun ye Mali o kɔnɔna o la cogo min na mun ye Algasum Wani a y'a jira k'a fɔ ko o tɛ taa abada fo bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɔgɔ k'a di ɲɔgɔn ma walasa mun ye basigi ani yiriwa o bɛ se ka na mun ye Maliba a kɔnɔna la cogo min na mun ye an ka ministre Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ foli ta ni ka Nations Unies maaw kɔni k'u sɛgɛrɛ ko tiɲɛ don olu b'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Nations Unies k'u bɛ ka baara kɛ
gɛlɛya belebele o kɔnɔna la an ka jamana o kɔnɔna la nka o n'a ta bɛɛ k'u b'a ɲini mun ye Nations Unies maaw fɛ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Mali a ɲɛmaa ko mun ye Mali k'a daminɛ Kayi fo ka taa gosi Kidal a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don Mali an kama kɔrɔla cogo min na mun ye Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an n'an dɛmɛlikɛlajɛkulu ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi laɲini ye fɛn kelen pe de ye an ka fara ɲɔgɔn kan mun ye Mali a ɲɛmaa ko mun ye basigi o bɛ se ka na jamana in kɔnɔna la cogo min na Ablaye Diop y'a yira k'a fɔ ko ye maliden bɛɛ lajɛlen o ka laɲini ye kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko mun ye malidenw siga t'a la ko an sigilen bɛ k'a ɲɛ sɛbɛ kɔrɔja mun ye ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma nka k'o t'a yira k'a fɔ ko mun ye an partenaires ye n'o bɛ an partenaires ko fɔ an dɛmɛlikɛlajɛkulu ko an ɲɛ ko a sɛbɛkɔrɔsinen don o fana ma dɛ o sabu kɛ anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ la n'olu ma fara an kan an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ la ɲɛma ko a baara ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mun ye Ablaye Diop ye kɛnɛ in kɔni kan a y'a yira k'a fɔ ko mun ye baara caman bɛ yen an bɛ don min na komi bi ko o baaraw ko o bolodala ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye baara caman bɛ yen ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman ko o bɛ o kɔnɔ la Ablaye Diop a ka kuma fanba kɔni a bolila fɛn mun kan o de tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye Nations Unies maaw ka nin kɛnɛ in kan a ko k'an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ an partenaires n'o bɛ Mali dɛmɛlikɛlajɛkulu ko fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan mun ye Mali basigi ani fɔ ka bɛn o bɛ se ka na mun ye an ka ba Maliba o kɔnɔ la cogo min na o dun tɛ taa abada fo mun ye an partenaires u ka jɛ k'u kɔnɔ ka a jɛ anw ye o sabu kɛ ɲɔ susulaw n'u y'u kama nugu ɲɔgɔn na ɲɛma ko siga t'a la ko mun ye ɲɔ ko a jɛ man di kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Musa Bilali Sidibe Madu Mɛkɛ ɲɛma i bonya o b'a la kuma ɲɛna nin ye te Sahara nalen wa a tɛ nana te Sahara nin b'a sɔrɔ Kalifa Général international a y'a ta sigi ça c'est solo number 1 nga jɛ nouveau solo ye solo fana solo Fofana tɔgɔ mana a ye n'o f'i ɲɛna n ko solo Fofana nouveau solo ye Sahara kɔnɔna la i famana nin ma dɛ awɔ bi ta in a ɲɛnabɔra cogo min ne b'a dɔn a sɛbɛn ala Pakala international an ka foli bi ye n tɔgɔ hali bi a f'i ka maa ninnu ye u k'an ka page tu sa ala a ye sabali sa n ko cɛ bɛ yan fɛ olu ye wo y'u b'an ka page sanfɛ aw t'a kalama ko min ye fɛn ɲɛnamani kumabali tigi bɛ yan fɛ wa wari bɔ dɛ wari yɛlɛma dɛ nin fɛn ɲɛnamani kumabali tigi bɛ yan fɛ de y'a ina dɔrɔn a ka taa fɔ turu ɲɛna ye Toguna Atraoré Toguna kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon Toguna ko di tɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn décret min bɛ yen n'a bɛ décret de nomination ko fɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fara awɔ i k'a dɔn CNT jama kan k'a kɛ maa 147 ye a baara a banna pewu ayiwa Fatirikeba ko a ko min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra charte min bɛ yen n'a bɛ transition tɔgɔ la awɔ i k'a dɔn ni yɛlɛma donna a kow la k'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn CNT baarakɛlaw ye maa 121 ko ka dɔ fara kan k'a kɛ maa 147 ye a k'i ka dɔn k'a fɔ président min bɛ yen n'o ye transition ɲɛmaa ye n'o ye chef de l'État ye colonel Assimi Goïta a ye décret numéro awɔ i k'a dɔn 2022 026 bar PT-RM n'o bɛ tali kɛ octobre kalo tile 28 i ka dɔn min bɛ tali kɛ liste yɛrɛ kan a y'o liste a y'a bɔ pawu a ko kuma na min ye assise nationale de la refondation awɔ i ka dɔn de l'État n'o bɛ ANR ko fɔ ale de ka laɲini kun ye nin ye n'o y'a ka recommandation ye kɛnɛ k'a jira la k'a fɔ conseil national de transition o i k'a dɔn i n'a fɔ charte de la transition y'a ɲini cogo min fana baaraw ka kɛ o cogo in de la a ko kuma na jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen bi n'u bɛ marali la o y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn a ɲinina cogo min fo baaraw ka taa o cogoya fɛ maa 121 a ka dafa maa 147 la a ko hakilina de kɔnɔna na loi numéro 2002-01 bar du 25 février 2022 n'a bɛ tali kɛ charte yɛrɛ ka révision kan o kɔni o nana bange a ko min ye baara n'u ye tiɲɛ don a bi kalo dama dama bɔ a ko kɔni bolo danbɛ a ko bɛ sen na a ko a laban min ye décret de nomination dɔgɔ bolo nɔ kɛra a la ka ban CNT maa minnu bɛ fara a kan jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye bolo nɔ kɛ a la ka ban c'est tout c'est fini a kɛra jumadon kalo tile 28 en 2022 a ko n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn loi numéro 2022 min ye 25 février 2022 o ko kan CNT a ye hakilina min di fo maaw k'a faamuya maaw k'a dɔn k'a fɔ CNT a fana ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye transition marabaw olu ka awɔ i k'a dɔn assemblée de don transition ɲini marabaw olu ka fɛn minnu kan ka voter n'u kan ka latɛmɛ CNT ka baara de ye o ye Fatirikeba ko maa 147 o maa 147 ye maa minnu b'a la an bɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ a bɛɛ ka lasigiden dɔ
o bi ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in na an tɛna bɛɛ ma da ko ye nka bɛɛ ka lasigiden o bi ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in na a ko de siratigɛ la min ye kalo 28 n'o ye octobre kalo ye n dɔgɔsen tɛ a maa 26 o farala kan ka kɛ maa 40 maa 140 ani 7 ye o kɛra kelen min ye awa i ka dɔn Mamari Biton Kulubali ale sugandira filanan ye min ye madame Maimuna awa i ka dɔn Gajogo ale fana sugandira madame Male Aïda Kone min ye awa i ka dɔn Bouakar Dafe Dafejɛ Bouakar Dafe Bouakar Dafe Moussa Jakite Aïssata Amadou Maïga min ye awa i ka dɔn Benge Kamite Salum Uldo Jidahu min ye Muntaka awa i ka dɔn Jakite madame Aïssata Amadou Bokum madame Fatoumata Traoré ama ko de y'an ka maa ye wa o de wa o de fɔra o kuma min ye Aliou Ngey ale Senji Aliou Ngey kɔrɔ in de don wa ale don ale don madame Boire Fanta Jenta madame Maïga Sine Damba Sine kelen don wa ministre kɔrɔ in don kana siga ale don Sine Damba ministre kɔrɔ in don jaba banna de ama banɛ maa 26 tɛ de ayi maa wɛrɛ tɛ yen ni ninnu de wa Mamadou Samba Keita min ye awa i ka dɔn Sala Maïga ka taa se min ye awa i ka dɔn Bouakar Sidik Taleb Sidi Ali min ye madame Konate Zainab Gise madame Moïse Dunyo ko ka taa se monsieur Moïse Dunyo Sake madame Diallo Fatoumata Sissoko min ye Bouakar Ashi Diallo min ye Filifɛn Jakite n bɛ Filifɛn dɔn Aïssatou awa i ka dɔn Sumailu min ye awa i ka dɔn Modibo Maïga Cheikh Awata Jara Mohamed awa i ka dɔn Uldo Mantali awa i ka dɔn hakilila jiginna ninnu bɛɛ lajɛlen faralen CNT kan dɔgɔ wari kan ka bɔ a bɛ bourre de l'argent dɔ bi fara kan a b'o kofɔ wa ninnu bɛɛ ka wari awa i ka dɔn budget min bɛ n'a bɛ CNT tɔgɔ la san 2023 ka wari in faralen bɛ o de kan sabu n'i ye jateminɛ kɛ budget in awa i ka dɔn 2022 budget miliyari 12 miliyɔn 458 a n'a kunkan fɛ nka min ye 2023 ta ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔ farala kan a bɛ bɔ 12 la dɛ a bɛ kɛ miliyari 13 miliyɔn 340 a n'a kunkan fɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma Toguna Traoré min y'a ka fasire Nouvelle Horizon i bonya b'a la ayiwa ala k'a ɲɛ k'a d'an ma min jamana in kɔnɔ kɛ dɔgɔ komi aw y'a laɲini cogo min aw de ka asiziw don a ye asiziw kɛ k'a laɲini n'o tɛ ne yɛrɛ bakun kɔni ɲininkali ya maa 100 ni buruburunin min kun bɛ yen 11 da jumɛn de 27 don wa o tun b'a bɔ o yɛrɛ ka ca bilahi o ka ca yɛrɛ o ka ca n b'a bɔ ɲama n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u kɔni y'a sigi bon ne ka cɛ ye min fɔ bi o fana ye hakilila ye o n'a y'a hali n'a kɛ maa 200 mais a ye dɔ b'u ka wari la dɔ ka bɔ a la a banna miliyɔn 1 ni kɔ ka ca n'o tɛ an ka ɲɔgɔn nɛgɛ a ka ca Asimi il faut attention jamana in gɛlɛyalen don dɛ ayiwa miliyari 13 kɔ ni kɔni ninnu yɛrɛ ta kun nafa jumɛn bɛ ninnu na sa tɛgɛ kɔrɔta dama tɛgɛ kɔrɔta gasoil bi jeni yan fɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la an ka ɲɔgɔn nɛgɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na ɲɛma hali sigaro bilama dɔ farala a ye ko in lajɛ ko ye malo a kɔni laɲinina mais ko bi taa cogo min na waati ni waati kɔnɔna na ka to ka hakili jagabɔ kɛ k'i ɲɛ maana bɔ ko in tɛ se ka kɛ an ka tila ye koyi fɛn min ɲɛnabɔra o bɛ partagement c'est pas bon dɛ partage gâteau ayiwa an ka bɔ o kɔnɔ dɛ ala k'a ɲɛ k'a da an ka bɔ o kɔnɔ ayiwa n'an ka hɛrɛ bɛ min na an ka ala deli o la ala k'o latigɛ an ka taa ni fasigi siga t'a la morimakɛ ɲɛma an bɛ taa arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Worota la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛma sɔ dɛbɛma ko ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni a ye mun ye Laya Jara a kumara ɲɛma a ko k'an ka taa Menaka n'an taara région de Menaka o kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Jenim i bɛna ye k'a fɔ ko sifinaka dɔw bɛ yen n'o bɛ tuwara ko sifinakaw ko fɔ siga t'a la u ye wulikajɔ dogolen k'o bila sen kan wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko terroriste n'o bɛ EGS ko fɔ ɲɛma k'u gɛn ka bɔ u ka sigida o kɔnɔ la mun ye Laya Jara a ko mun ye région de Menaka ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko da wulila sɔngɔlan ko o ma ye ko nin duwaku laban in kɔnɔ la a yira k'a fɔ ko mun ye dagabana kɛlɛ ko o bolodala mun ye Menaka o kɔnɔ la kɛlɛ in ko a bolodala jɔni cɛ jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Jenim ani ka taa fara mun ye EGS kan siga t'a la ko mun ye kɛlɛ in ko a bolodala olu de ɲɔgɔn cɛla la Patrick b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni ko o sɔrɔla mun ye terroriste jɛkulu n'o bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ u ka jɛkulu
min ko sigata la ko kibaro ko nsorla mun ye jekulu mun me na ku min Nigeria ko fe nanga ma ko bo haram nyama ibe na ka fu ko bo haram ni wati labaina kibaro ko ko asorla ku kelme kana demata ninga AGS ka asgre o sabga mu ye AGS no be turu si jekulu ko fo nyama ko to ko ko atu ula o ro kum ko na la ko kibaro sorla sibrido no be na octobre ko klem go ane konondom ha sam bafla ane sam go ane flam munye jeni jeni mun ya jemna kala jemu ye tuara ki shifina kaw no be jenu ko fo olu tra fra jeni mun ka fkeren da balbe siga sigi to muna munye mena ka dugu mun be naka mako tamalata ka tabla fo munye ini nani ka abela jile mena ka bo munye jeni mun mawbulu patri ba ka fola ako kibara laba mun no osrola munye ko kelen ko amaja kuyi sabuga munye bo kene kasa yara ko o shebakoro so sona yoro inai ko munye anar bugan ani ka tabla fo munye anar bugan ku ibe na ka fo ko oku marale no munye yada agali ale bulo ga me domna kom bi yada agali ani munye shifna ka munum be no be twara ku ko fo ku farla nyonga kanin jede je kulin ku ku gega bu ka dugu ko na la patike ba ka fola ako munye dashi ni ale jetemna kalaje ale ye munye terrorist jera je kulu belebele do wa me domna kom bi ku kala maka gela belebele ka uta kamena ka ko usekere oro kum ko na la kibina ka fo ko munye shifna ka no be twara ku shifna ka ko fo olu tra fara munye jeune muka olu tra fara munye jeune muka ko fara ndabale bisika ka to ko mun nan ninga ni jera je kulin ku genga bo uka dugu ukona la patike ba ka fola ako munye uye ercha mane ka kala ga manya munga munye boko aramu atara fara munye jera je kulu munga no be AGS ko fo nyama ka manya munga ku yu kunda munye Niger o mara o kona ka ibara labo nya suro ida ka fo ko munye sikata la yada agal na ka jera je kulu aninga ta fara munye twara ke shifna ka nunka ku ye ni jera je kulu ku sheba ko bunje nyama ku bolla ka ta munye Niger o mara o famla ula patike ba ka fola ako kibara o suro la ka ida ka fo ka be ni na wati ni bo munye boko aramu sikata la ku kelema kana demata ninga AGS ka asgere kerenga la dugu mumbe nanga mako tamakor kwa ira ka fo ku buka demata ninga AGS ka asgere patike ba ka fola akoko alinu ya suro munye mali arme ni wati labayin ko na anye bundili ta ninga deshi ko ninga asgere kerenga la dugu mumbe nanga mako tajalalta ni ajitemna kalaje alebe tesiti o mara o konna ula ibara labayin ya ira ka fo ko munye anwa kelege panguru munumbe ni wati na wanye bundili ta ninga deshi mauku usegere nga fatike ba ka fola ako ni wati labayin na ko alibi ko munye mjera jakule na be jeni mauku fo nyama ku tefe ko bolo ko ojigne ko sabke ayira ka fo ko munye boko aramu ko kelema kana demede takamanu nuku usegere angoni me domna ko bi sikata la ko nyama ko munye yada agali one shifina ka do na faranyo nga no be twara ki shifina ko fo dibi la dogoni dibi la ka AGS ku sebe ko gen nyama ka bu ko dugu ko na la ibara laba ngoni ayira ka fo ame domna ko bi ku yu ku na munye Niger o mara ko na la gauta ayira ka fo ku buga labe ngora ko sabati wala sa dugu ko fele nu be sekana amina to kumna kuna fani flani anya sama ka bo short de bamako ale ko na la sabani ngala to de la ya jara marma ga nyama ibunya obala boga to re bete bunya nyena barka bunya jaranye yere bi foki wali mando bete hali bi ambi fulin to ne amba Allah se minya awai kado drisa kuma ko ne ko kwa kuma ka fulila se alhaji su ba sama ke bere oto anga na nyina awai kado bere bile ko no be ba segine ko fo ni chesiri radio Nura FM 76 33 43 03 MTZ de awai kado alikumambe akumambe sebe ngono sebe menango mako le rayon ayaye atara na nye primature la ko sugal ka sigidi ko kuma o de ben sena akuni ye jetemine ke sugal ko kala maiga awai kado juma do kalo klita ani nani sa 2022 jamana nyama mimbe anguna no ye colonel Ashimi Guitaye ale sugal aya bismillah ma chama be minu ngoni ye awai kado ajira ka fo o bismillah li temene ngo ka boy ona ke sugal sigini ye jona kana primature la nga abikle dama bo ndo minye makun o de daboledu sabu minye sugal ya awai kado atara kumina jamana nyama nofe ana ye minfo fema fo mai sugal yere ka kenya be la halia minga fema fo mai wa sugal bisiki kana bara la wati mi o fana kera jakuma boy o dogoledu ko ni ya jetemene kabiri awai kado lisi mimbe na be conseil national de transition no SNT kabira ko ni kumbora awai kado juma do ko klimu ani shegi en 2022 ma chama ngembe kinye mana bo kanye shimima ko de bitalike mali gouvernement do ka faraka ya kabugu jama ka seka do akono akode stratégie la minya awai kado kabiri kalo kleta no e jouer kalo en 2022 bela jile ba do ka fo AVC mimbe accident vasculaire cérébral mimbu ko fo mana jugu yi awai kado ale shuru la nga premier ministre ka no be sugal ko kala maiga ko fo nga septembre ko clip bisaba en 2022 clinique minna kumbala sugal boro kono asigina akaso ma chama be minu ye seriya tigila ma
dɔw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ a bɔ clinique la ka na an bɛ don min na i ko bi Choguel k'a ka wusa kosɛbɛ nka min ye awɔ i ka dɔn k'a fɔ a y'a yɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'a fɔ ko maa b'a fɔ ko gejegeje ko kuma t'a la koyi hali bi min ye bana in awɔ i ka da kɔlɔlɔ ni a maakama misɛnninw olu bɛ Choguel awɔ i ka dɔn olu b'a nɔfɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ hali bi Choguel min ye éducation awɔ i ka dɔn n'o ye hali bi ka to ka taa i yɛrɛ fariw bɔ ɲɔgɔn na ka don machine na a n'a ɲɔgɔnna caman k'olu dɔw kan ka kɛ awɔ i ka dɔn ka ɲɛsin Choguel ma Choguel Kokala Mayiga a bɛ sigi ka na wa nin jaabi in awɔ i ka dɔn ɲininkali jɔnjɔn o tɛ sɔrɔ nin na nka premier ministre fɛn dama dama kɔni bɛ yen minnu kɔni bɛ ka awɔ i ka dɔn jouer a contre la a ka kɛnɛya bɛ taabolo min kan ani awɔ i ka dɔn a yɛrɛ ka awɔ i ka dɔn waleya dɔw bɛ yen jango tɛ min bɛ se k'a to farikolo yɛrɛ k'o bɛ lafiya o bɛ foni o bɛɛ ye ko ye ko min bɛ maa kamana guwan Choguel Kokala Mayiga hali n'a siginna heure 15 k'o kɛ tile kelen kɔnɔ fana ye maakama ye o ye kɔlɔlɔ ye a ko kuma na an bɛ don min na i ko bi Choguel ka segin ka na primature la awɔ i ka dɔn fo n'o kɛra fɛɛrɛ kuraw ye o fɛɛrɛ kuraw ye mun ye ka Choguel tɔgɔ wele ko premier ministre nka min ye awɔ i ka dɔn ko in fanba bɛɛ lajɛlen k'a ta k'a di awɔ i ka dɔn min ye a ka premier ministre min bɛ yen bi n'o ye intérimaire n'o bɛ Ablaye Mayiga n'o b'o ko fɔ ka ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a d'o ma ko o na kɛ fɛɛrɛ wɛrɛw ye nka fɛn wɛrɛw fana bɛ yen tuguni dɔgɔ minnu bɛ ka kɛ sababu ye Choguel ka primature ko mankan ka ca koyi sabu n'i ye jateminɛ kɛ colonel Ablaye Mayiga a sera ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ ka maaw laɲina Choguel kɔ sabu conseil de sécurité des nations unies o kɛnɛ kan Ablaye ye awɔ i ka dɔn fɛn kɛ ye min ka bon hakili ma a ye tasuma lamaga ye awɔ i ka dɔn duguba ninnu ani i ka dɔn disiba ninnu a y'u caman gɛrɛgɛrɛ f'a dɔw ka nkalon yɛrɛ f'u bɛ bɔ ka bin a ko kɛra sababu ye Ablaye yɛrɛ awɔ i ka dɔn nkalon a y'o sɔrɔ a kɔti o yɛlɛla o bɛɛ ka bɔ yen a ko min ye awɔ i ka dɔn danaya min bɛ yen ni politikimaaw kɛn bɛ k'a ta ka da premier ministre par intérim kan n'o bɛ Ablaye Mayiga ko fɔ i ka dɔn o fana ye fɛn ye fɛn min kɔni bi ka maaw kamana guwan kosɛbɛ présidentielle majorité présidentielle n'o ye fanga kɔrɔ maaw ye olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ don min na Ablaye Mayiga nana sabu a caman bɛ yen minnu yɛrɛ ye communiqué bɔ k'a bin a communiqué dɔw yɛrɛ bɛ yen min ye maître Kasimu Tapo ale bolo nɔ awɔ i ka dɔn ni ale ye mouvement Morena ale ye o ɲɛma ye ale bolo nɔ yera o la wa vice président fana don Adama PAJ tɔgɔ la ne hali bi Basidikɛ b'a ko a ko o ka bɔ yen Choguel bɛ ka préparer maa wɛrɛw fɛ n'o y'a yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔw ye M5 RFP olu yɛrɛ laban taara ka taa jɛkulu sigi k'a tɔgɔ da ko M5 RFP Malikura o bɛɛ ka bɔ yen Union nationale des travailleurs du Mali n'o bɛ UNTM ko fɔ olu yɛrɛ fana awɔ i ka dɔn o dɛsɛ bɛ ka Choguel to yen a ka lafiya o dɛsɛ bɛ k'a to yen a ka awɔ i ka dɔn a yɛrɛ sɔrɔ min ye awɔ i ka dɔn Yakuba Katile o de ye a ɲɛma ye ale ye conseil économique social et culturel o fana ɲɛma ye dɔgɔkuma in n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na o bɛɛ ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn CNT maaw ye kɔlɔlɔ min ta ɲɛsin Choguel ma nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ma ja dɛ ko tɛ k'a ka articles bɛɛ falen 92 k'o bɛɛ josi k'o bɔ yen o fana kɛra kɔlɔlɔ belebele ka ɲɛsin nin ma o bɛɛ fana ka bɔ yen ko ministre dɔw bɛ yen n'i y'a ye olu fana tun bɛ ka furugufurugu ka dimi waati dɔ la u ni Choguel k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ko kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ o kuma na sa awɔ i ka dɔn Ablaye Mayiga ale yɛrɛ sugandira cogo min ka na kɛ premier ministre ye o bɛɛ kan ka maaw hakilila somi sabu ministre caman de bɛ yen minnu kun kan ka na yanni ale cɛ nka u panna ka na ale kunna k'ale sugandi o bɛɛ kan ka kɛ sababu ye maaw hakili ka somi Basidikɛ b'a ko a ko min ye ko dɔ bɛ yen dɛ ko dɔ bɛ yen Wulibali don a ko Choguel kanuba dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ ma taa yɔrɔ jan koyi u ko nin ko in bɛ cogo min Choguel k'a ka walansɛmɛ k'a ka démissionner Basidikɛ b'a ko a ko awɔ i ka dɔn nin fɛn bɛɛ munumunu salon n'a kuma caman n'a fɛn bɛɛ a ko bɛɛ nunjuru bɛ maa min bolo o de ye transition ɲɛma ye sabu sariyakisɛw bɛ yen minnu b'a yamaruya a ka Choguel sigi a nɔ la minnu b'a yamaruya a ka premier ministre par intérim o sinsin minnu fana b'a yamaruya a ka gouvernement kura nati min na ministre premier ministre kura wɛrɛ o bɛna sigi nka nin bɛɛ ye taabolow de ye minnu bɛ se ka kɛ nka an ka waati to waati bolo la waati c'est la waati n'a wolola min na an n'o ɲɛfɔ limanaw ɲɛna c'est tout c'est fini Fajiri filɛ min ye awɔ i ka dɔn KTZ a ka fasiri don le rayon u ka bidon bɔli dɔgɔ ye bonya b'a la Manima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye le rayon ne y'ale bila indicateur du renouveau ne b'ale sama ka gɛrɛ n na a ko di mun ye maa mun sɛbɛn kumalen don a kɔnɔ ɲɛmaa siga t'a la o ye o de ye a y'a jira k'a fɔ ko an ka taa Guinée équatoriale ɲɛmaa mun ye tunga ale kɔni tɛ danbe dɔn nka siga t'a la mun ye den ɲuman kɔni a b'o sɛbɛkɔrɔ dɔn a ko maa 100 ani maa 50 n'o bɛ malidenw ko fɔ an bɛ don min na komi bi e ko o minɛlen tɛ mun ye Guinée équatoriale o kɔnɔna la wa mun ye Basidikɛ ba ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Guinée équatoriale kaw ɲɛmaa k'i bɛ na ye k'a fɔ k'u y'u deli ko ka a bolo da dɛ olu deli ko o tɛ dɔwɛrɛ ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ a ka diya k'u taalen bɛ tunga la Guinée équatoriale kɔnɔna la waati bɛɛ lajɛlen na Guinée équatoriale kaw bɛ gɛlɛya ta ni k'u sɛgɛrɛ nka fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo de bɛ i kun na
o de kum kono la ayira ka fɔ ko mun ye maliden minnu bɛ Guinée Équatoriale la an bɛ don min na comme bi maa 150 ɲɔgɔnna siga t'a la kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye Guinée Équatoriale kaw ko ni maa 150 ko o minɛlen don u bolo a tigi b'a ka fɔ la a ko Guinée Équatoriale kaw n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'u kɛlen bɛ k'u ka mun ye wasaden kalata k'o bila novembre kalo tile 20 na mun ye san 2000 ani san 22 o kɔnɔna o la ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kibaruya in kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko maa 150 a n'a kunkanfɛ ko o ye malidenw ye minnu minɛlen don Guinée Équatoriale kɔ o bolo o de kumu kɔnɔ la mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an kama au conseil des Maliens de l'extérieur ɲɛma ko kibaruya kɔni ko a sera olu tulo ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan maliden minnu bɛ nin waati na n'o bɛ taa jɔ maa 150 la tɛgɛ ko bolo ko a bɛ se ka bɔ u kan na cogo min na Patrick b'a ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko kibaruyaw sɔrɔla a ko k'an ka segin an kɔ dɔɔni ni hakili b'a la mun ye novembre 2021 o kɔnɔna la salon nin waati kelen o la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Guinée Équatoriale kaw k'u y'u deli ko ka a boloda kura ye maliyɛn maa 20 ɲɔgɔnna ɲɛma salon k'u y'o minɛ nka ɲinɛ kɔni ko a yira k'a fɔ ko maa 150 ɲɛma o bɛɛ lajɛlen de ye malidenw ye minnu minɛlen don Guinée Équatoriale kɔ o bolo o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kibaruya kɔni ko o sɔrɔla ko mun ye Guinée Équatoriale kaw k'a bɛ nin kana kalo 3 bɔ k'u ye joué kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ da k'a di ni mun ye tungarakɛ o tungarakɛ de bɛ nin waati na k'i bɛ Guinée Équatoriale kɔnɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ dabali sigi sen kan kalo 3 kɔnɔ la i bɛ se k'i ka sɛbɛnfuraw k'u dafa cogo min na n'a fɔra ko a sɛbɛnfuraw k'u dafa ɲɛma sɛbɛnfuraw tɛ dɔwɛrɛ o ye carte de séjour ye a ko n'i ye carte de séjour yɛrɛ jateminɛ Guinée Équatoriale k'a lajɛ ɲɛma ko a musaka ko a bɛ ti jɔ 40,000 ani kana jɔ ko 100,000 o musaka u la ɲɛma bɛɛ lajɛlen dun tɛ se k'o sɔrɔ o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Guinée Équatoriale kaw ɲɛma k'u ye joué kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da nin waati na an b'a fɔ fɛn mun ma ɲɛma k'u tɛ fɛ ka maa si kɔni k'u to yen o de kumu kɔnɔ la mun ye au conseil des Maliens de l'extérieur ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale de ye jɛrɛjɛkulu ye jɛrɛjɛkulu mun n'a kan ka maliden minnu bɛ jamana kɔ kan k'u lafasa ko a bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maa 150 n'o o minɛlen bɛ Guinée Équatoriale kaw bolo nin waati na fɛɛrɛ dabali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na bolo a bɛ se ka bɔ u kan na cogo min na Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Guinée Équatoriale kɔnɔna la bi ɲɛma ko ni gɛlɛya tɛ fila ye maliden minnu bɛ nin waati na ko gɛlɛya ko a sɛbɛkɔrɔ b'u kan dɔw bɛ yen ɲɛma ko siga t'a la k'u dare sɔgɔlen b'u da la k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa dugu kɔni tila ɲɛma u tɛ se ka bɔ kɛnɛma abada telefɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la mun ye o de ye ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔli bi ka da limanaw kulo kan o kulo bɛ arajo Nura FM de kunkan na Nura FM min bɛ tali kɛ awai ka dɔ ko ɲuman ni wɛrɛda don a bɔ jalakɔrɔji nɔgɔ min ye awai ka dɔ Mahamadu Fofana Mahamadu de kumana kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min nan ko a ma ko l'indépendant nɔgɔ nin fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duma nɔgɔ min ma ɲɛ don min an k'o fɔ min ɲɛna don min an k'o fɔ Paseke ba ko a ko wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra négociation awai ka dɔ o de kɛra min ye awai ka dɔ bonya ani karama kɔnɔ majigi ani bɛn ani kelenya kɔnɔ min ye délégation ba min bɛ yen n'a bɛ chambre consulaire tɔgɔ la awai ka dɔ anw ka ba Maliba in kɔnɔna na n'a ɲɛmaya kun bɛ awai ka dɔ Yusufu Bacili chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛma b'a bolo anw taara an taara Dakar min ye Sénégal ye awai ka dɔ a douane ɲɛma minnu bɛ yen ani apport maa minnu bɛ yen an taara ka taa olu kuma ɲɔgɔn ya fɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko frais d'escorte maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa portw la n'u bɛ taa minɛnw ta u b'o ɲɛdɔn fɛn min fana bɛ yen n'a bɛ wele ko TSI maa minnu bɛ taa minɛnw da u b'o dɔn kosɛbɛ nɔgɔ a nafolomugu a kun bɛ taa i jɔ min ye 20,000 ani 9,000 min ye awai ka dɔn négociation ni wulikajɔ ni cɛsiriw a kɛra sababu ye a wari nana jigin k'a bɔ 20,000 ani 9 na nɔgɔ ka kɛ 4,000 ye tare kuma ma ban ni fiɲɛ bɔra mini fiɲɛ duma ni fiɲɛ bɔra mini nin de bɛ wele ko Alba rectifié n'i ye bilacilaw mankan mɛn sigi barabila nɔgɔ min ye awai ka dɔ a bɛ kɛ sababu ye san o san ni nin warimugu min filɛ nin n'a kun bɛ taa a bɛ kɛ sababu ye anw bɛ min bila an ka jufa la a bɛ miliyari 10 jate a b'o bɔ nɔgɔ kumana sa min ye miliyari 10 ye siga tɛ min na a bɛɛ bɛ kɛ maa minnu ka hɛrɛ ye maa minnu ka kunnawolo ye o ye anw consommateurs de ye o k'u jija a ka tɛmɛ o sira fɛ malidenw de ka d'an ye Patrick ba ko ni min ye baara ɲuman kɛ sanfɛ o ka baara ɲuman o ka lakodɔn duguma o de baaraw ka ɲi kosɛbɛ nka maa
dama kana ti sigaka ka manjima Yusufu be ni sajugoro woshi mina akadwai materike ba ko akoni ejete mineke ibai ka fo abi sanfla bonyongo abobo negotiation ko ni bisina ulika joni boka biun awai ka do ulubi sina min bi talike ni 20 min vle ni nango ma ko frais d'escorte ani TSI min be douane awai ka do Senegal tola awai ka do na kembe ko lolo belebele kanyeshi awai ka do an malien deuma sabu anaflo mugu abi gele minze an ma awai ka do ndo ala di adombaye an go jufata abo soko buge awai ka do bi keso guyere yeju bi shuru akode kama minya awai ka do wari ngumbita wa muga ani wa kono do ala ni nunga wulika jonu ka chesri akera wa nani sirga bako mali delegation minni ni njabi nyuma mbayi sera an maya minni ni njabi nyene mbayi sera an maya anyama ya kumbe mami mbolo ode awai ka do Yusufu Bachile chambre de commerce et d'industrie du Mali o nyamadu ala ka sirga bako an hakli bala delegation la hawtani awai ka do wulila an ga chambre consulaire u tokola a delegation nyama kumbe ali Yusufu kele ndebolo chambre de commerce nyama badu ndoga ay wulila awai ka do kalo kletani wolonvla akera ana klemungwa fokata sa klemungwa ani duru juillet kalo san 2022 ni hakli bala min ye mission belebele atara Senegal ama soro do wala fe koy sedia wo ku ngembe kapembe minda anga noy embargo wulila wati mi delegation intara delegation intali hakli na ku di do wala koy chambre consulaire du Mali awai ka do ani anga technicien minumbe ultugura nofe kata ko nyanyini min ye directeur des entrepôts maliens au Sénégal e mas awai ka do nyama no ye fuseni awai ka do sumano afana kumbe utara négociation minge négociation imbi nyeshi pour autonome de Dakar o maudema anu janyogon yalso ko se ka laje ambargo kumbe aunga toro nana segen nana yelen nana bi malien do umbe nguna fo ka laje sa lu yere malien de no kera biso dusguna fo ka laje fere ani dabalu ka ke fo ka laje abiseka no ya chugo ambargo wulila aw biseka mun no ya ke aunga ndo ka kera so buye partenaire minu be Portugal Dakar ani awai ka do por yere mado be no bi talike awai ka do por ina fo Dubai et por Dubai Dubai mimbe na bele ko DPW Dubai Port World ani awai ka do bolore ani transport awai ka do logistique fokata se sak moguma ani tom ani marske nunum bela jele awai ka do wulika jokeruma wulika jo min gonona na awai ka do fokata se direction générale des douanes Sénégal tola u ka laje toro mimbe malika u yere ka donza ka fo toro mali abi malika mbi abi sambe makoy nunum ga négociation nu kambi se kola awolola muna ndo nunum be ajira ka fo awunga minaminu kumi magasin kono ani manyogolo minnu be min bi sara u ya abetigi abe boy anga nanga minnu ta anga tanui bara nyana koyi mbo fiye de la hawla sirke ba no elende panai Mamadou Fofana ale ajira ka fo o de siratike kelena négociation minnu bi sena min awai ka do secteur privé Mali tokola na nyama ya kumbe awai na nyama ya be Yusufu Bolo no Yusufu Bachile uluko ni wulika joke akono nana CMC nyama kumbe no ye kisimani be kwa mako ba kisima sila CMTR o nyama no ye Yusufu Traoré ani kado ka fo fetram unyama no ye Sulman Baba Traoré num fana awai kado nimbete menengo odongo uchuna Dakar tuni la hawla nyama mo mse muna no diro mabara binye ay bongo ni be mefie num fana ye soro su de boyi nunun jala kanga di numbe ma ay da maga check mo ba munun to kolani ka da mele général ka tasse colonel ma ani capitaine akanga di numa koyi wallahi fa bi ke so we ka dorme kelen nafasi malima ndogo ba ategara kanga fu général Yusuf Bachile sikata la de kosobe ndogo bara ingele nunu chuna awai kado Dakar u chuna Dakar odongo minya awai kado kaseka wulika joke wulika jo mingono na awai kado kalo klemuga ani woro ya awai kado délégation mimbe na administration des douanes Sénégal tola awai kado nya nyama ya be colonel Bolo colonel Minye Bouakar Mbaye yenni ale directeur régional de Dakar Dakar Port awai kado aleka o keneka ma wero kumbe ngoyi ina fo Bouakari e Balo conseil technique ministère de l'industrie et du commerce au togola directeur mimbe nabe amashi awai kado o fana togola anaka chef de la représentation des douanes du Mali au Sénégal minsk le Sénégal no ya awai kado fukata se lieutenant colonel Bouakari Kouatema num benu ka mado kumbe kenen gonna na akoka sika ke bela jele nyina bekado num be baramina fasirka bako awai kado siège mimbe no be awai kado direction régionale de Dakar Port ko ingera yede ko kuma ina na munumunu ka dunga bo chaya minya awai kado Yusufu na ka délégation u kwa na kuye minyi Mali commerçant Mali jago
kebaw sɔrɔ yiriwa baw o bɛɛ de kɔni dusuba kasilen do bi dɔwɛrɛ tɛ koyi an nana ka na négociation de kɛ a k'a lajɛ wari min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ aw ka dɔn min ye frais d'escorte ani aw ka dɔn TSI a wari n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa 29 an kɔni nana lajɛ dɔ ka se ka bɔ a la ɲɛma ni maa ŋaniya ka ɲi foyi tɛ tila i la ni ŋaniya ka ɲi 29 est-ce que anw minnu bɛ taa port la ka na an b'o de sara 29 minnu bɛ taa minɛnw nɔfɛ u b'a dɔn u k'a lɔn dɔgɔ 29 a jiginna de k'a jigin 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 fo ka na 4000 a ye n ko wɔlɔfɔw yɛrɛ kabakoyara Yusu la Aram est-ce que a gansanama taara u ko est-ce que Yusu gansanama don ne ma da i 29 kana bila 4000 na k'a fɔ ko fɛn dɔ tun don jufa kɔnɔ ko Yusu kɔni ko fɛn dɔ tun t'a dufa kɔnɔ a banna ka maa ninnu dasiri ne ma da la ko 29 ndɔgɔ ne 29 o nana jigin 4000 baara ɲɛna o kuma na sa min ye bi ye sa jɔnko ala awai ka dɔn ni min ye ɲuman min kɛ o ka fɔ fasodenw awai ka dɔn o ka tanu a ko nin ko min kɛlen filɛ nin kɛra nisɔndiya belebele sabu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara u ye pankuru ta ka sigi nka nin ko in ye min ye min kɛlen filɛ nin a bɛ kɛ sababu ye o sa min bɛ se ka bila jiginɛ kɔnɔ min yɛrɛ bɛ sɔrɔ n'o ye consommateurs bɛ min nafa sɔrɔ o ye miliyari 10 ye san o san n'a bilala baala diɲɛ don o don wa a ti mɛn bilen koyi a bɛna bila baala joona sisan sa n'a bilala baala diɲɛ don o don miliyari 10 san o san o de ye bénéfice ye min bɛ jigin consommateur wa u ka ŋaniya ye min ye n'u ye hakilina min di a miliyari 10 in kana kɛ maa wɛrɛ ye dɛ u k'u jija consommateur janko tɛ minɛn minnu bɛ bɔ Dakar ka na n'o bɛ sojɔ minɛnw ni simanw n'a fɛn misɛnnin caman ani da dumuni fɛnw n'o b'o kofɔ n dɔgɔ a sɔngɔ bɛ jigin de a bɛ jigin jagoya taa kana taa la dɛ y a pas de mesure fo ka sɔngɔ jigin o tuma bɛ dugawu kɛ min ye awai ka dɔn baara min n'a kelen filɛ nin ye ko ala bi ala ka awai ka dɔn a ɲɔgɔnna caman hakilina n'a miirina a jigin an ka baarakɛlaw kɔnɔ walasa ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ yarabi a ka fasiri don l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la baara ɲɛna k'u ni cɛsiri nɔgɔ an kana an da bɛɛ kɛ a juguman fɔ ye sa ne n'o jugumanw caman bi hali bi a dɔw bi yan dɔ bi yan dɛ mais a ɲuman minnu fana mana fɔ n'o kɛra don min o bɛ fɔ o ka fɔ maaw bɛ 29 sara yɔrɔ min négociation ka kɛ k'a jigin k'a kɛ 4000 ye alhamdulilayi tabarikala ani cɛ Yusu Bacili Gawusu nin kuma ye ne fari foni bi dɛ a y'a kuma mɛn sɔgɔma in na journaux kɔnɔ a ye n fari foni a bɛ maa fari foni a ye n fari foni ka n galabu kɛnɛ kosɛbɛ ɲɛma kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye mun ye minɛn fɛn fɛn n'o bɛ bɔ Senegali ka na siman a n'a ɲɔgɔnna caman dabolo fɛnw ɲɛma a bɛɛ bɛ ka Bala ye Bala Danbele an b'a fo kosɛbɛ ka gɔnifɔla yɛrɛ n'o ye Mamu Sidibe ka gɔnifɔla ye n'o bɛ Adama Keyita ko fɔ an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn k'a ni baara dɔgɔ Basɛkinɛ Keyita a b'a lamɛn ka foli bɛɛ ka ɲɛsin a ma Ayida Magaji Furucɛ ka foli tɔnni k'a lase Elhaji Sukuba Samake ma Idrissa Kuma an b'a fo Ibrahima Tunkara na kɛ baaraw caya an bɛɛ kosɛbɛ Bouakari Kɔlɔn Sidibe nin bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM a kumasoba in kɔnɔna na siga t'a la an bɛ taa gafe o b'an bolo min ye Musa Sisoko Koro Amari Ndaw an ka foli ani tɔnni bɛɛ ka ɲɛsin Banaba Jolikɛ dɔgɔ kuma an ka taa télé la an bɛ taa ɲɔ ka ca wugu la siga t'a la ɲɛma sɔ de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Mayimuna Dunbiya Mayi mun ye Mayimuna Dunbiya a kumara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Iji ye ɲɛma o ye alisilamɛya o y'a jɔsen belebele dɔ ye ni ala y'a se kɛ maa mun ye nka an bɛ don min na komi bi mun ye agent de voyage minnu n'olu ka baara bɛnnen don Iji ko ma an ka jamana kɔnɔ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko juru min b'u la k'a bɛ t'i jɔ miliyɔn 860 ani 60 ɲɔgɔnna mun ye Saudiya jamana ɲɛma siga t'a la ko o ka juru ko o b'u la mun ye Mayimuna Dunbiya a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi ɲɛma ne sariya kɔni ko o ma ta ka ɲɛsin agence de voyage minnu ma minnu ka baara ɲɛsinnen don mun ye Iji ma an ka jamana kɔnɔ ko siga t'a la ko don nataw la k'a bɛna kɛ baara belebele ye mun ye agent de voyage siga t'a la k'u ye mun ye munumunu ta k'a ɲɛsin mun ye Ijikɛlaw ma ɲinɛ san kɔnɔna la ɲɛma u ma dogo maa si la maa caman bɛ a ka ja olu ka wari k'u minɛna wa siga t'a la k'u ɲɛma da alikaba o kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye agent de voyage ninnu u ye mun ye Ijiden dɔw kɔni ta ka taa n'u ye mun ye Saudiya jamana na hali bi mun ye Iji kɔni banna o Ijidenw k'olu ma se ka sira kɔni sɔrɔ ka na an ka jamana o kɔnɔna la ɲɛma o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen i
ibena ka fo ko mun ye agent de voyage nunu ye mun fana no be ga maw kamana ga mun ye Saudiya jamana ko ka juru mun bula ka be ti jo mun ye million kama sheke ani bi woro nyana ola o de kum kono la ibena ka fo ko mun ye directeur général de la maison du Haji ale ko ni communiqué ko boko bi mun ye octobre ko clé mu ko ani duru communiqué mun kono la nyama ibena ka fo ko ashba ko dimina ayira ka fo ko mun ye agent de voyage mun be nyama ko sigata la ko mun ye arabu jamana no be Saudiya jamana ko fo o tem magan ko fo wa ko san 2019 2018 kana bla 2017 la aka ja fo ka bla mu 2016 o konna la ko sigata la ku ka jurube agent de voyage do la an ka jamana o konna la ko ye fenye femu ne ati benbi ko ati benjinin o de kun konna la ko sariya kon ko abena ta ka nyeshi mu agent de voyage nu uma o de kun konna la mu maimuna dumya ayira ka fo ko ali ni ayira ka fanga jamana fama no be colonel Hashim Kuita kufo mirna ne aklina mbala ode alislamia obusaka jidi tuko muna oro kum kono la bina ka fo ko nyina ko mu Hashim Kuita ayira feran dabali bela jileke ka wuli ka jo chairman ku oke ko sabga mu Saudi jamana ogun kalama ka murti fariku oburoda ga mu jamana fama colonel Hashim Kuita ayira idanyman ko odo ala munye ka Saudi jamana ku shabakoro deli wala sa munye malide munumbe akaja fuwe fakata munye maha kata iji baraka kata ateme sigata la ko obaro ko be siga sigi senga tumna olo kum kono la munye fatrike ba no be maimuna dumya ko fo ayira ka famu ngi dumna ko bi na mwanye ka fo ko munye jamana fama ay wuli ka joni kesri chairman ko oke wala sa munye nyine san 2022 o yiji baro ko o be siga ke o ra kara so biye munye jojo belebele ko o jira munye jamana ima nga onata be nyema ko sigata la ko munye agent de voyage do be ko kaba ko do koy ko sabga munye o be ga mun ko ni ke munye alislamaula nyema ko kaba ko da o do ore kum kono la munye wuli ka joko kasigi senga jona agent de voyage mun be nyama nu be faka to tienta ka alislamia era ka asgre agent de voyage mun be ni wati na nu be ka to nu be faka to tienta ka jamana ka asgre agent de voyage mun be ni wati na nu be faka jamana fama colonel Hashim Kuita ka to ka atien ka atoko ka asebakoro lafu ka alislamia era ka asebakoro bafie nyama ko wuli ka joni tesriga ku na fa jona olu be sika furanga bo munye nyuma chela to kumna dona na tawla na fon filani ana sama ka bo so de bamako ale konna la munye maimuna dumya ale sabani gala maduma ga nyama ibunya obala ndo ni agence voyage ni ale bla ale bitama ne bo kangoyi Africa Tour Trans afana be voyage ko fo ndo escroquerie faux et usage de faux abus et kado ka fo descente aux enfers Africa Tour Trans ale ta kembe oye et société min vle ne ko Africa Tour Trans SARL et kado AFT SAR et kado société a créé en 2008 min Issa Diallo ale to la société société ngire awayka do GIE Africa Tour Trans o de kundo me unana ke Africa Tour Trans SRL ko ni ni go beta ka laje minya awayka do na manya ka fo o ko ni ngire kabiri san 2003 a promoteur yi makili inde ngani société mi ni transport no ye ni awayka do société mi fleni jongo alami do ni me ko bi gele belebele awayka do obe adala sabu société ngoni to sugu be bala dira ka fo escroquerie o be ken ni yoroina ka fenge fenye femi ntoyi o usage de faux minya awayka abus de pouvoir kambu kamangoro min gadi ye obo deke kana soro am don min ko bi société jahannama kono jigi o de dabole do ako société awayka do asigira singa amadu tubani touré ka clé de la alaka hinala o fana da mataruku ye Africa Tunga société awayka do akere do mi jongo ala awayka do kamangu mboledu abi panjugo min gada ya bitaka na chugo min gada ya bi don min ko bi ndo akera setu fini sabu niye jatemineke minya awayka do nunungoni ukanga mobile de louer ubitani jamaye awayka do malikono ani malikoka ni ka siginui kerengere ni ala ne jetimine ke mali fan jamambe ubita yoro minuna akunga minyi awayka do ni société min vleni o ambe do ni ko bi Africa Tour Transi ndo to chugu be fole mbuma sabu eskuru ya yere fo mbuma minyi re kama ko nyere kanga sege ka laje ode ajirla ka fo Africa Tour Trans minyi trogu abi transporter akono Africa Tour Trans arme légère abi transporter akono ananyo kona chama ode be ande Africa Tour ko bebi du akono ode kama angwamba ni fama uma me ambu close bukata laje abana ako pire minye société nya awayka do bunya kise kelente ayoro kanyeshi akakilia uma ako chauffeur do be wajira ka fo ale bora société ina minye awayka do ala ni agency re à cause du chef
du chef ate mabunya akasirate mala min ye chauffeur yere ko ni ato fle fe nyere anaka affaire kundaw les sales affaires kika do odiato ulu bora ni yoro ida ako ale yere ka dignité kama ale ya yere nyini ako ni ko indaga la Africa Tour Trans ma bere yo fokoyi kwa nyugon kunte nga bidu ni mene ko bi endo ko ni yoro ko fle ka kera awai ka do ko were akera ni ngunya doy ako beka cheka boy ako awai ka do ni société ubi mabla jugo yaw ni kewali jugo dila wa yere ka droit kele min ya barakela ka droit o ti laje ko ma mugo te ula ma chama ka seria awai ka do obeni ngoina folo ni kar nu ni dok nyena ndo dok bita kumbe o te emble ni kar nyena yoro mi abi joye ko kera sobuye commerçant bi nu mbala no ye musula kawi ndo ko ni aywa julawa eleni ya fom ya bala o kasoro yere se ko te o ko do be oti bala bo voyage ja obi ba ko ni uti banjugo di oti bala abi bandere ndo o jogo adwa nyama ate jaga mani jantu ko na bo sonno wi moteni o fana yake sika tula de bama to sika tula abi do de kesa ala kan ni babe ako kuma na halibi minya awai kado ni yoro in Africa Tour Trans ko wale ya de flene ko Africa Tour mimbi maka mana gwa nini mbara suku nungera ni kuna funi suku dira kuna fundila be wili ka joni chesiri suku beke yelsa ka seka nyama ya so mu soro ka kuna funi jonjo suru fe ni wale ya mimfle ne kigado an galodo ka seka auta blasinga utikuma de nga na purgutura ka boni njugo ina sa wili ka fambe do nyana nga problem ye mi kuna fundila ko kulu ko ni usegonu da mayira beke mimbi seka to ulubu soro Africa Tour Trans mu soro yelsa ka seka kinyeda keneka nga ulu desera wati be kabri kalo klim gwa ani nani ulubu nofe fo ka ta fasiri bo ulu desera ako kuma na sambi dunu mene gobi ndogo ni kursi chamanje na piale ne wo bala I farati ka yere jiri ala yele de ala kan ni sabo so dem so mi yele fasiri fle minya awai ka do BM dabo ale ka fasiri do ka bo sebe ngono sebe min nango ma ko zeniti bale o ka bidon boli bunya bala mari me ka nyama o zeniti bale kele ne ba sama ka gerana munya Ousmane Coulibaly bitonsi akumara bindu ko ka fulifiye bindu Keita ani awakanta men mbefu awakante bismillah bindu Keita Sénégal ambufu bismillah nyama munya Ousmane Coulibaly akumara munya zeniti bale o kona la ni ye ma fla kele to drometa no fe sigata la munya drome woro o ko be doyi ako munya nga do ministère des transports et des infrastructures anga do o kona la no o ko fora ate munya madame Damele Madina Shugo ata alega ministre show ato o ko fora nyama ibe na ka ko munya ordinateur ko mangando ame domna kombi e ko o te munya madame Damele Madina Shugo anaka shigali no be secrétaire général uni nyanche wa fatrika baka fala no be Ousmane Coulibaly ko fo ako ko munya malayo ako o te oran faga abada anwa jamana kono la bli o kum kono la kwa yira ka ko munya madame Damele Madina Shugo sigata la munya daru o furumuso o tewa ko munya colonel ko o le keleme ka ni muso ko fele ninka asutra ko sobe ngame domna kombi ibe na ka ko munya ordinateur kononto nywana nyama ko o kera gela belebele munya aka chakada o konna ula fatrika baka fola ako munya ordinateur kononto ibe na ka ko munya madame Damele Madina Shugo anaka secrétaire général no debe mama jenepo kufo mama jenepo abina foko alefene ya ayar da mana ala ye munye ministère o konna ula ibe na ka foko ate tme wati ninka nyama ku ye jole ko ni ko se bakoro da jole da kunte dore ko ordinateur kononton ko o kanyini na manya ka foko mu ordinateur kononton ko o sorla ayira ka foko mu ordinateur kononton ko aka kla munye chakela udu nyanchila la mamunumbe aka ja ku ye dishibo ye ministère konna la ko munye ordinateur kononton ko aka kla unu nyanche ga oro kum kon la ibe na ka foko mu secrétaire général no de be mama jeno pokofo mu ye dangro bay anana gwara ko shebakoro da kaira ka foko mu ordinateur kononton nyama sigata la ko fo ale ka tasro afana ka ngata soro disiba be foka tebe secrétaire général kawa no aso do bi bulu du o fana yake ministère secrétaire général ko ne ordinateur dugale e bulu fladi o fana yake maya ya hakli o fana yake nyama gaga ko munye madame Damele Madina Shugo abina foko ani mama jinepo o bena fola ko o kera sababu ko munye mama jinepo sigata la ko akoni soro munye madame Damele Madina Shugo aka fota uma patrika baka fala no be Ousmane Coulibaly ayara ka fame domna kombi ko ni muso ko fala no be madame Damele Madina Shugo ko fo ko kuma na ko mune ba anofe
commissaire so yira konna la madame Dembélé Madina Sissoko ko sigata la ko colonel ne keleme ka sutura wa ko no te commissaire so mun filɛ ni ɲɛma ko kabako dando dugu kunnafoni filɛ ni an y'a sama ka bɔ min ye zénith bale ale kɔnɔ la Ousmane Coulibaly Bitonsi ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la Ousmane ka fasiri in bi kɛ sababu ye nɔgɔ bi walanda an b'a sɛmɛ